Masha Allah, an bɛna an da don kuma caman na. Après, n bɛ tila ka téléphone juru bila. N bɛ téléphone juru bila. Maliyɛn denw, a k'aw da don aménagement gɛnni na an ka jamana kɔnɔna la. Masha Allah, n bɛ téléphone juru bila, a k'aw da don aménagement a gɛnni na ka bɔ anw fa jamana sanumanba den kɔnɔna la, inshallah. Ne bolo, le 28 est trop long. Wa n'an bɛ bɔ le 28, an tɛ taga Palais de la Culture den foyi kɔnɔ. On va être sur Boulevard de l'Indépendance, parce qu'an tɛna taa concert la. On veut pas sortir deux fois, on veut pas sortir trois fois, on veut sortir pour une seule fois pour envoyer le message au monde entier: on ne veut pas l'aménagement dans notre pays. An tɛ aménagement fɛ an ka jamana kɔnɔna la. C'est ça la réalité. N bɛ segin a kan tuguni: ne tɛ fɛ an ka taa Palais de la Culture nɔgɔlen den foyi in kɔnɔna la. An tɛna taa denkuli la, an tɛna taa concert la. Nous, on veut rapatrier aménagement dans notre pays. Il doit s'en aller. C'est très simple que cela. Ɔ, an bɛna bɔ ni jama min ye, a jama tɛ kun Palais de la Culture kɔnɔna la. C'est ça la réalité. Il faut que l'aménagement quitte notre pays, inchallah. Ne bɛna téléphone bila, an bɛ kuma o de kan. N bɛ fɛ mɔgɔ si kana da don bɔrɔ kɔnɔ ka kuma. Nin tɛ kɛ, foyi tɛ kɛ, mais on doit parler directement à notre président de la République et notre ministre de la Défense. On ne veut pas l'aménagement dans notre pays. Et on ne veut pas se regrouper dans un putain de Palais de la Culture, soi-disant. An tɛna taa concert la, ce n'est pas des concerts de Salfou, Salfou Bleni. Ce n'est pas des concerts de qui que ce soit. Nous, on en a marre. On veut faire quitter des bandits dans notre pays. C'est simple que ça. C'est simple que ça. C'est très simple que ça. Voilà. Ça, c'est la cri des Maliens. An sɛgɛnna, an ɲanina. Yani n ka don kuma la fɔlɔ, n bɛ n ka foli lase an ka faamaw ma. Ne bɛ n ka foli lase an ka faamaw ma, n bɛ n ka foli lase an ka président ma, n bɛ n ka foli lase an ka défense ma, olu minnu tɛ sɛgɛn, n'u tɛ ɲina, n'u tɛ tɔbɔtɔbɔ, u tɛ foyi kɛ ni jamana in kanu tɛ. E Maliyɛn denw, an m'a ye surasi kɛ kan ka bonya, an m'a ye surasi kɛ ni bonya ka kan. An m'a ye bi mun kɛra Musabugu, surasi kɛ saba k'u nin di fisabirila ka saya préféré walasa ka Bamakɔ ka denmisɛnninw sauver. E n tigi Ala, e muso kolon den se ka kɛ surasi ye? Wallahi billahi lezi, e Mali surasiw, vraiment, ja aw bɛ jamana fɛ ka se niveau de ma, ja aw bɛ jamana fɛ ka se niveau de ma. Musabugu, masa min ye Ala ye, surukati mɔgɔw tun bɛ kɛnɛ kan. N ka foli bɛ surukati denmisɛnninw ye. Nin denmisɛnnin ninnu bɛ ka baara min kɛ Mali ye, Ala kan'u ka aw ma fisiriwale ye. Mashallah, parce que a bɛ ka baara min kɛ, diɲɛ bɛ ka ne wele ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ko denmisɛnninw bɛ baara min na surukati kɔnɔna la. Donc nin n ka foli ka se surukati denmisɛnninw ma. Mali bɛɛ ɲɛ b'aw la. Mɔgɔ kɔɲɔmuso kelen cɛ ɲɛ t'a la dɛ, Mali bɛɛ ɲɛ b'aw la, parce que ɲɛ b'a la, aw bɛ ka effort min fourni jamana ko la. Mali diaspora ko k'a fɔ aw ɲɛna, denmisɛnnin minnu bɛ surukati la, k'u ɲɛ b'aw la, k'a bɛ ka baara min kɛ, ko vous êtes divers. Donc a ye kuma, a ye continuer aw ka baara fɛ, aw kana sɛgɛn dɛ. Ne bala lamɛnbagaw, an ka surasiw, u y'u ni de di bi. Mɔgɔninfin saba de sara, parce que a b'a dɔn, bɛɛ bɔra n'a ka histoire ye, bɛɛ y'i ta ɲɛfɔ. I ye faamu? Dɔ bɛ k'an wele depuis sisan. Il faut pas m'appeler tout de suite. Ni ma n bɛ tila ka téléphone de bila, téléphone ma bila fɔlɔ. Donc an b'o la heure min na, e masa min ye Ala ye, bɛɛ bɔra k'i ka version di. Donc bɛɛ ka version bɔra. An ka chef d'état-major général des armées du Mali, ale tagara ka taga vraie version di, parce que a b'a dɔn nin ko in kɛlen, Faransi t'a fɔ, RFI t'a fɔ, diɲɛ bɛɛ kɛra expert ye, bɛɛ y'i ta fɔ. O de la surukati taara terrain kan. O de la n'a ye n ka so fɔlɔ lajɛ, n y'a fɔ aw ɲɛna n ko moi, je vais pas jouer les experts. N ko ne ka baara t'o ye. Moi, mon boulot ici, c'est de donner la solution, et je crois que o de bɛ kɛ an ka baara ye, inchallah. A ye kɛriw bila, a ye so in, a y'a protéger, c'est très très important. Ne bala lamɛnbagaw, donc an ka chef d'état-major, a taara terrain kan ka taa i sigi ORTM na ka bɛɛ ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna, ka bilan bɛɛ di bɛɛ ma, ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la. Mais yanni an k'an da don chef d'état-major ka kuma la, ee ne bɛna n da don MINUSMA de la. Maliyɛnw, san o san n'an ko k'an bɛ MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la, ni ne bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Chaque fois quand on veut se débarrasser de ces mauvaises ordures, ni ne bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la, parce que MINUSMA mɔgɔw, ils sont supportés par beaucoup de bandits infiltrés au Mali, dans notre pays. Donc o mɔgɔ bandit minnu bɛ jamana kɔnɔna la, a y'a partager, a y'a partager, maximum de partage. Donc o mɔgɔ bandit minnu bɛ jamana kɔnɔna la, olu de bɛ wuli ka ni manako in créer jamana kɔnɔna la au bon moment. Comme ça, n'o kɛra, on va justifier que pourquoi l'aménagement doit rester au Mali. Et que cela soit très clair: le Mali n'appartient pas à l'aménagement et le Mali n'appartient pas aux bandits qui sont en train de supporter l'aménagement. C'est ça la vérité. O de ye tiɲɛ ye. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Mali tɛ aménagement ta ye bi, Mali tɛ aménagement ta ye sini. Maa min bɛ fɛ ka aménagement ka to Mali la, i b'i ka minɛnw cɛ, i bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ, i bɛ se ka taga Abidjan. N tulo bɛ nantankolo dɔw mankan na au niveau du nord là. Oh, aménagement bɛ ka baara min créer Mali kɔnɔna la, e baarantan den, i yɛrɛ tɛ baara créer yɛrɛ i ka jamana kɔnɔna la. O tuma aménagement de ta ye Mali ye. Ni aménagement tɛ Mali kɔnɔ, e se ka balo wa? E se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye wa? Dugukolo t'i bolo wa? Yiri tɛ a tigɛ i ka kɛ menuisier ye, i tɛ jɔ an ka dɔ mɛn yan. L'aménagement va quitter notre pays. E mɔgɔ min e basa min kuma bobara datugu, o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta datugu wa? O bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta datugu? Jamana min mɔgɔ minnu ka baara tɛ foyi ka jamana wɛrɛ ci. Hali an bɛ ka journal lajɛ bi, u bɛ ka kuma Sudan kan, ko Sudan, ko Américain bɛ ka to k'olu ko dɔ kelen bɛ ka Sudan da minɛ olu ɲɛ, alors que c'est faux. Ka taga guerre créer Sudan, ka tila k'aw jɔ ko dɔ kelen bɛ ka Sudan datugu aw ɲɛ, e k'a lajɛ ba ye. Mɔgɔ n'o mɔgɔ sugu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ yan? I bɛ Malien den dɔ de mankan mɛn, a mɔgɔ minnu tigɛlen d'u yɛrɛ la ko ka aménagement to Mali kɔnɔ, k'u bɛ bɔ ka explication ba di. L'aménagement va quitter notre pays. Le 28, les Maliens ne devraient pas aller dans un putain de palais de la culture. On doit aller devant boulevard de l'Indépendance. Parce que Dobi Kantoko, oh non, daté, ni pour mesure de sécurité. Quelle putain de mesure de sécurité? An tɛ ka bɔ, est-ce que o ye bi attaque bali? An tɛ ka bɔ, est-ce que attaque min kɛra bi, mɔgɔ tɛ ka bɔ ka manifestation kɛ, mais attaque min kɛra bi, est-ce que cela a empêché ça? Les terroristes sont filtrés dans notre pays, qu'on veut ou pas. Mais qui sont les terroristes? Qui donne les terroristes? C'est l'aménagement qui est notre terroriste. Ils ont été toujours des terroristes. C'est toujours le cas. Pour déstabiliser le Mali, pour notre ressource, pour qu'on ne puisse jamais toucher à notre ressource. C'est tout. Depuis Ala ye farafin dan don min na, an bɛ nin kɛlɛ de la tubabu bolo. Le jeu n'a pas changé. C'est l'année seulement qui a changé. Donc, on ne veut pas l'aménagement chez nous. L'aménagement doit quitter notre pays le plus vite possible. An bɔla heure min na, an ko ka aménagement gɛn, ni mɔgɔ fagala ninnu, deux poids, deux mesures, u bɛ mun de kɛ? U bɛ bɔ avec leur communication que l'aménagement vraiment est désolé de ce qui s'est passé au Mali. Non, l'aménagement, il ne faut pas être désolé. C'est le Mali qui est désolé. Pourquoi vous êtes chez nous à cette heure-ci? C'est ça, c'est ça, la question. On est désolé, nous. Avec un mun ɲini anw fa jamana la ni heure in na. C'est ça le problème que moi je vais ne bɛ fɛ k'o de dɔn. Donc, on va sortir pour faire dégager l'aménagement dans notre pays dès le 28, Inch'Allah. Et on veut aller sur le boulevard de l'Indépendance. On ne veut pas aller dans un palais. Parce que an tɛna kun palais nɔgɔlen den foyi kɔnɔ. An tɛna kun palais nɔgɔlen den si foyi kɔnɔ. On veut que notre président de la République a ka décret signé, notre digne président Assimi Goïta, a ka kɛ Ala kama, a ka décret signé, a ka nin mɔgɔ fagala ninnu, a k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. An m'an si kɛ na. E ko aménagement kan ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔna la, ko maliyɛndenw bɛna aménagement gɛn. Depuis o kɛra, an tɛ an t'an dayɔrɔ sɔrɔ, an t'an siyɔrɔ sɔrɔ. I tulo bɛ bɛɛ la kule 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 la jamana kɔnɔna la. Mɔgɔ mɔgɔ da dahirimɛ bɛ aménagement ko la, u bɛɛ ye kule daminɛ i n'a fɔ ko ni subaga forontora. Ni Ala sɔnna ma, an ka jamana bɛ jɔ. Mais i b'a dɔn, an ka chef d'état major a kumana, a ka kuma diyara ne dante ka se niveau ma, Ala de b'a dɔn. N bɛ tila k'a ka fɛn k'a la. A ye kangari da Mali mɔgɔw ye, o b'a yira k'a fɔ ko aw b'a dɔn ko ne bɛ tilen ka mun fɔ aw ɲɛna, n tɛ nkalon tigɛ aw ye. Chef d'état major ko ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka nin ko in supporter Mali kɔnɔ, k'u k'a dɔn k'a fɔ ko investigation dayɛlɛnnen don, ko ils sont en train de d'investiguer tout le monde. A bɛna ye ala tɛmɛ maliyɛnw, u bɛna taa mɔgɔ baden fa minɛ, a bɛ k'aw ɲɛna, o ni mɔgɔ baden ba n'a ma kɛ aw ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔna la. Awɔ, a y'a mɛn, n ye mun fɔ? N ko ala tɛmɛ, dans quelques jours, u bɛna taa mɔgɔ baden fa minɛ, u bɛna taa mɔgɔ baden ba minɛ, parce que an ka chef d'état-major de y'a fɔ ko investigation bɛ ka kɛ nin na, ko il met tout le monde en garde au Mali, ko tout homme qui est complice de ce qui se passe, k'u k'a dɔn k'a fɔ ko investigation bɛ ka kɛ, wa k'u bɛ minɛ. Voilà ce que aménagement vient de nous parler, des espèces d'enfoirés qu'ils sont. Regarde où ye mun fɔ anw ɲɛna. L'aménagement a eu l'audace de dire que ils sont désolés de ce qui vient de se passer au Mali. Non, vous n'êtes pas désolé de ce qui vient de se passer au Mali, car c'est vous-même le problème. Il faut quitter notre pays souverain. On ne veut pas de vous. Il faut aller aider l'Ukraine. L'Ukraine a besoin de votre aide. Donc, l'aménagement condamne fermement les attaques à Sévaré. Ko aménagement, ko vraiment k'olu bɛ attaqué min kɛra Sévaré, que il condamne ça fermement. C'est faux. Kelen. Bamako le 22 2023, l'aménagement condamne fermement les attaques du 22 avril contre le camp de forces armées maliennes FAMA, Sévaré et des attentats à la voiture et piégés qui ont eu lieu à proximité et qui ont fait des morts et des blessés parmi les civils, y compris des personnes déplacées internes vivant dans les cités de Séréman. Des coups de feu ont également été tirés en direction du camp de l'aménagement. Bon, aménagement est tuguni. U t'a dabila. An bɛ ninnu gɛn de biri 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 biri. N'an tɛ kun Palais de la Culture kɔnɔ. Ben le Cerveau, Yɛrɛwolo debout le sur la rempart, avec tout le respect. A b'a dɔn ko ka di ne ye. A ye mun daminɛ, Ala de b'aw sara. Mais Ben le Cerveau, ni kulo bɛ na, n b'a dɔn i bɛ na. Mais Ben, an tɛ kun Palais de la Culture kɔnɔna la. I ye ko min daminɛ ni Ben, a ka bon ni e yɛrɛ ye. An tɛ kun Palais de la Culture kɔnɔna la. Je veux que Modibo Kone k'a dɔn k'a fɔ an tɛ kun Palais de la Culture kɔnɔna la. Je veux que Kamara k'a to Ala kama, a k'a to an ka bɔ, an ka jamana sigiyɔrɔma don. An bɛ fɛ ka fara faamaw kan k'an ka jamana jɔ. Kamara, Ala kama. Kone, Ala kama, an to yen, an ka bɔ, an k'aw dɛmɛ kɛlɛ in na. Ala kama, a y'an to yen, an ka bɔ le 28. On veut être sur boulevard de l'Indépendance. Mali vidéoman fɛn kulo bɛ ne la, aw bɛɛ kan ka nin kɛ aw ka programme ye. Nous tous, on doit parler de ça. Sekou Tounkara, ne balimakɛ, i kan ka nin k'i ka so ye sini. An bɛ bɔ ka taa boulevard de l'Indépendance de kan. Ɛ, mɔnɔ mɔgɔ, Kone, Ibou Sy, Boubou Mabel, aw bɛɛ lajɛlen, ɛ, Amara Sila, aw bɛɛ lajɛlen, Gandhi Malien, aw bɛɛ lajɛlen, mɔgɔ mɔgɔ kulo bɛ na, ne ɲinɛ mɔgɔ min tɔgɔ kɔ, i ka hakɛ to. I b'a dɔn ne n'aw bɛɛ ka di. Seydou, aw bɛɛ, ɛ, Tarawele, ɛ, Kiledu cɛ in, aw bɛɛ lajɛlen, t'aw bɛɛ tɔgɔ dɔn. Aw bɛɛ, Mali vidéoman bɛɛ lajɛlen, mɔgɔ mɔgɔ bɛ transition kɔ, an bɛɛ kan ka nin de fɔ. On doit rester, on doit sortir. An bɛ taga boulevard de l'Indépendance de kan, à bas Palais de la Culture. An tɛ kun Palais de la Culture kɔnɔna la. Donc aménagement ko olu ka kan ko marifa cira aménagement ka kan na. A ye tubabu ka baara yan. Ne bɛ tubabu dɔn i n'a fɔ n bolo ci. Le blanc, c'est comme ça il joue. Il faut écouter le langage. Modibo Sila. U ye langage min utiliser, il faut écouter. U bɔra ko olu bɛ hakɛto ɲini, ko kɛlɛ min kɛra bi, ko ko minnu kɛra, ko hali olu yɛrɛ ka kan ko marifa cir'olu la. A y'a mɛn yan. Donc n'olu ko ko marifa cira olu ka kan na dɔrɔn, automatiquement le cas devient le cas international. Donc u bɛ nin jeu de kɛ. Tubabu ka bɔ a fa jamana la ka n'i sigi an ka jamana kan k'i kɛ n kari i n'a fɔ an ka jamana y'i ka jamana ye. Il faut quitter notre pays. Le Mali a fait des plats aujourd'hui sans l'aide de n'importe quel pays. Jamana foyi m'an dɛmɛ bi, an y'an ka baara kɛ. Donc an mago bɛ mɔgɔ wɛrɛ la ni Ala bɔra la, an mago tɛ foyi la n'an ka sɔrɔdasiw tɛ, o ni maliyɛn den ɲumanw, inchallah. Donc l'aménagement doit quitter notre pays. Le Mali a fait ce beau plat aujourd'hui sans l'aide de qui que ce soit. An b'o, an bɛ bɔ mun kalama, RFI bɛ k'o bɛɛ nkalon tigɛ. Donc Charles Daniel, c'est un enfant maudit. Mali kan ka citizenship minɛ Charles Daniel la. Donc aménagement continue, il dit: ces attaques sont inacceptables, cela d'autant plus que s'attaquer aux civils est contraire au principe humanitaire et constitue une atteinte grave au droit international qui protège des civils en temps de la conflit armé, a déclaré le chef de mission d'aménagement El Gassim Wane. Monsieur Wane, toi, vous êtes une espèce d'enfoiré que tu es. Toi, tu oses de dire ça. Toi, tu connais quoi? C'est pas vous qui supporte et le putain de et CMA. C'est pas vous qui sont derrière l'accord de Azawad. Donc, deux poids, deux mesures. A b'aw yɛrɛ sɔsɔ. Bi a b'a fɔ ko n cara, sini a b'a fɔ ko n kara. E ni ba cɛ, aw tɛ ka CMA mɔgɔw supporter. E ni ba cɛ, monsieur Wane, aw tɛ ka accord d'Alger supporter. Donc pourquoi toi, tu peux supporter l'accord d'Alger et tu oses de dire aussi que des attaques des civils? Mais les attaques des qu'est-ce qui est en train de faire, c'est toutes ces attaques? C'est pas ces putains de terroristes que vous êtes derrière? Vous n'avez pas le droit de parler de droits de l'homme. Parce que hali bi, an ka chef d'état-major y'i kanto an ma k'u bɛ ka marifa di denmisɛnnin fitininw de ma, des enfants de 10 ans, c'est eux qui sont en train d'utiliser pour s'infiltrer dans notre pays. N bɛ tila ka n da don o la. Donc vraiment, l'heure est grave. L'aménagement peut aller aider l'Ukraine. Il faut que l'aménagement quitte notre pays. On ne veut pas de eux. Tous les Maliens vont sortir le 28. On va être sur boulevard d'Indépendance, à bas le Palais de la Culture. On ne peut pas, an tɛ kun yen, an tɛ kun yen Ben le Cerveau, an tɛ kun yen Bill Commune 2, an tɛ kun yen Kouyaté. Sɛgɛni Babi, an tɛ kun, an tɛ kun, an tɛ kun. Malien den bɛɛ ko ko n k'a fɔ aw ɲɛna. U ye n wele de ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ ko Dante k'i da maga nin kuma in na, k'i k'a fɔ vidéoman bɛɛ ɲɛna, i k'a fɔ chroniqueur bɛɛ ɲɛna, k'an k'a fɔ an ka masakɛ ɲɛna, a k'a kɛ Ala kama, a k'an to yen, an ka jamana, an k'u dɛmɛ. On veut que l'aménagement quitte notre pays. Le 28, on va être sur le boulevard de l'Indépendance. Non, mais qui m'a bâché Ben le Cerveau? S'il vous plaît. Parce que Boboli Bain, attends t'an bolo. Attends t'an bolo bi sini, attends t'an bolo sini kɛnɛ. An bɛna kɛ boliko kelen de ye k'a ko minɛ k'a datugu n'an tu a kɔnɔ. Inch'Allah. Malien den fɛn fɛn kulo bɛ ne la. Le 28, Inch'Allah. A ye bɔ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu. An bɛ taa boulevard de l'Indépendance de la. Avec leadership de Ben le Cerveau. Inch'Allah. Et je dis bien, avec leadership de Ben le Cerveau. Au nom de tous les Maliens. On va faire quitter ces bandits d'enfoirés dans notre pays. Ko olu bɛ hakɛto ɲini, ko parce que ko marifa cira olu yɛrɛ ka kan na, ko donc ko de ce fait, ko vraiment, ko ni mun kɛra nin ko ye droit de international violation ye et bla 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 bla, alors que si min ye si don mɔɔ la, o bolo kelen de bɛ si labɔ. Et regarde, et olu de ye pompier maniw ye, u bɛ tasuma minɛ ka tila k'u bɛna tasuma faga. Vraiment, l'aménagement, nous, on vous a compris. Il faut seulement quitter notre pays. Oh, c'est ça la vérité. Oh yeah, a ye bɔ an ka jamana kɔnɔna la, c'est tout. La vérité de ce qui vient de se passer dans notre pays, les dits de notre chef d'état-major. Vive l'armée malienne, vive à nos femmes. Donc il continue. L'aménagement réaffirme son engagement à continuer à soutenir le Mali dans sa quête de paix. On ne veut pas l'aménagement, votre support. Votre bilan est nul. 1 plus 1 est égal à 2. On en a marre de vous. Il faut tout simplement quitter notre pays. Votre bilan n'a pas de résultat. Car 1 plus 1, vous n'avez même pas pouvoir dire que ça est égal à 2. Il faut quitter simplement notre pays. L'aménagement dit qu'il continue à aider le Mali et sur notre devoir. Non, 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 on n'en veut pas. En fara. En tant que dɛmɛ fɛ bi, en tant que dɛmɛ fɛ sini. Tout ce que le Malien veut, il faut quitter notre pays. Just get out in our country. We don't want your help. We don't want your help. You've been in Mali for 10 years. The result is nothing. MINUSMA was created by French. It's a French creation. And we all know French want to keep Africa under slavery. And in 2023, we do not want nobody in our country. Just leave our country alone. We can take care of ourselves. After 1960, we're still in the poverty because you guys have systematized our country so we can stay be where we are. We are tired of you guys. Just get the fuck out of our country. Il faut seulement quitter notre pays. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. L'aménagement dit qu'il réaffirme et il continue à aider le Mali. Aider le Mali sur quoi? Sur quoi? Sur quoi? C'est vous qui avez créé ces putains de guerre dans notre pays. Comment vous pouvez nous aider? Il faut seulement quitter notre pays. L'aménagement présente ses sincères condoléances aux familles des victimes, aux souhaits et souhaite un prompt rétablissement aux blessés. C'est faux et c'est archi faux. Ce que l'aménagement peut faire pour le Mali, c'est d'ouvrir l'enquête qu'on a mis contre la France. Donc, ces beaux paroles ne vont pas marcher. À l'ère des infos pertinentes, moi Dante, je fais mon analyse, je veux maximum de partage. A y'a cari fan bɛɛ fɛ. An ka ministre, an ka chef d'état-major sanumanba den, an ka kumakan na mɛn, masha Allah. Soit détruit. Nous sommes engagés dedans, les forces armées maliennes sont engagées. Nous avons le soutien du peuple malien, nous avons le soutien de nos autorités politiques. Et cette mission sera menée, et sera menée jusqu'au bout. Qu'il en plaise, et je profite de vous mettre en garde les complices de ces terroristes. Une fois, je l'ai dit ici, je dis que tout le monde n'est pas terroriste. Il y a des complicités, nous sommes en train d'y travailler, et j'invite la population à nous aider, à démasquer ces complices, à démasquer ces complices, donner des informations aux femmes et nous allons faire le reste du travail, les interpeller, si nous les interpellons, ou bien les combattre jusqu'au sang ultime. Merci beaucoup, mon général. Merci beaucoup. Je note également que vous demandez aux populations à faire beaucoup attention à la désinformation et à la propagande, notamment des médias internationaux. Merci beaucoup, Merci beaucoup, mon général. Le président du Conseil national de transition et l'ensemble des membres du CNT condamnent vigoureusement cette attaque terroriste qui a occasionné des morts et fait des blessés à Sévaré en cette douloureuse circonstance. Donc, Donc, CNT présente ses condoléances les plus émues à l'ensemble des familles éplorées et souhaite Mashallah. An ka chef d'état-major yɛrɛ de y'a bɔ a da kɔnɔ, a da sanumanba in kɔnɔ, ko complicité de bɛ nin ko in na, ko complicité bɛ nin ko in na bi, ko complicité ko b'a la bi sini ko. Mais k'a bɛna mun fɔ complices ɲɛna? K'u k'a dɔn k'a fɔ ko ni kɛlɛ in, ko nin tɛ dabila bi, ko nin tɛ dabila sini, ko wa ko kɛlɛ in, ko ça va être poussé jusqu'au bout. Ko wa k'a bɛna mun f'u ɲɛna? K'u k'a dɔn k'a fɔ ko enquête dayɛlɛnnen don jamana kɔnɔna la, ko ils vont, u b'u tɛgɛ da Mali complice bɛɛ kan. Ko et puis k'u k'a dɔn k'a fɔ ko olu supportelen don jamanadenw fɛ, olu supportelen don hali Mali politicien minnu b'u yɛrɛ kalama, olu supportelen don u kama. Ko donc ko vraiment ko complicité bɛ nin ko in kɔnɔna la. Donc nin tɛ lasi ka, nin tɛ Dante ka kuma ye dɛ. Ça, c'est les dits de chef d'état-major du Mali. Il dit qu'il y a des complicités au Mali. Et il les met en garde qu'on va leur toucher et on va savoir tout. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Mali janfa, mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka complicité kɛ. Ne ye n ka vidéo kɛ bi, a bolo ko ne bɛ ka manaka nin fɔ aw ɲɛna. Na aw bɔra kalama don min na, mɔgɔ minnu fa bɛ nin ko in kɔfɛ, a bɛɛ n'Ala na kira cɛ, dɔw muso b'a yɛrɛ faga. E e e e cɛ nɔgɔ bɛ jɔ gansan ka sɔrɔ kala t'a kɔnɔ wa? C'est faux et archi faux. O tuma terroriste ka dumuni bɛ bɔ sanfɛ de ka cun wa? O tuma terroriste ka marifa kisɛ bɛ bɔ la Russie la ka jigin wa? O tuma terroriste ka moto in, u b'a dilan u yɛrɛ de cɛncɛn kan wa? Donc n'o tɛ se ka kɛ yɔrɔ min na, a ka dɔn ka fɔ ko janfa de bɛ nin ko in kɔfɛ. Donc an b'o la heure min na, an ka chef d'état-major a bɔra fɛnɛ ka bilan yɛrɛ di mɔgɔw ma, kuma min ye tiɲɛ ye, an k'o fɛnɛ lamɛn. Bonsoir, je suis ici pour donner des précisions sur certains événements majeurs dans la conduite des opérations ce 22 avril. Donc c'est pour couper court à la désinformation, à la propagande et à l'intoxication. Donc il s'agit voilà, premièrement d'une attaque complexe contre l'aéroport de Sévaré qui a été déjouée grâce au professionnel des FAMA. Et deuxièmement, la prompte réaction des FAMA contre une attaque sur l'axe Moudjanara avec des bilans vraiment conséquents du côté ennemi. Et troisièmement, le crash d'un hélicoptère de combat lors d'une mission de surveillance aérienne. Alors, la situation est sous contrôle ou vous n'avez pas terminé? Allez, continuez. Donc, continuez. Donc tout d'abord, permettez-moi vraiment de magnifier le professionnalisme des forces armées maliennes avec la mise en œuvre des capacités d'anticipation, une combinaison vraiment voilà, des services de renseignement et puis les forces terrestres et qui ont permis une réussite pour déjouer cet échec, pour déjouer cette attaque majeure au niveau de l'aérodrome de Sévaré. Et deuxièmement, permettez-moi aussi vraiment de déplorer l'usage, l'emploi des enfants soldats d'une tranche d'âge de 10 à 16 ans employés par les terroristes pendant le combat de ce matin. 10 enfants soldats qui constituaient vraiment une partie voilà, de leurs combattants. Et de Troisièmement aussi, les terroristes sont acculés aujourd'hui dans les derniers retranchements, déplorer les morts civiles lors des explosions et dire aussi que les populations, la quiétude des populations a été, voilà, perturbée. Donc pour ce qui s'est passé, voilà, réellement pour Sévaré, ce matin c'est une tentative d'infiltration sur l'aérodrome de Sévaré avec objectif vraiment de détruire nos aéronefs. Et c'était fait comment? C'était de lancer des explosifs, faire des kamikazes, créer la panique et puis faire infiltrer des éléments sur l'aéroport et puis détruire nos aéronefs. La prompte réaction des forces armées maliennes, rester vraiment vigilant, a permis de déjouer, voilà, cette attaque. Et donc aujourd'hui, nous avons le bilan voilà, qui est là. Du côté des FAMA, il y a 3 blessés qui ont été pris en charge actuellement. Et du côté des civils, il y a 10 morts, 10 morts, il y a 61 blessés en raison des maisons qui se sont écroulées, voilà, sur ces populations civiles. Du côté terroriste, on a 32 terroristes qui ont été neutralisés et 9 terroristes qui ont été... Donc on est bon à la même bagarre. Il y a un chef d'état-major de ni a kumakan de ye k'a fɔ ko mɛ dan ye jumɛn tigila ye ko ka nafigiw gɛn ka bɔ baro la, parce que a b'a dɔn k'a fɔ nin ko in kelen, les oiseaux de mauvaises ordures, u bɔra ka kuma sugu bɛɛ fɔ. Masa min ye Ala ye, azubilahi mina shitani rajim, tellement u ye kalili bɛɛ di, dɔw ko Wage o ni Kone k'olu sara pleine crasse la. Nin ye laban dɔn k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna la, ko mɔgɔ jugu de kelen bɛ ka jamana in kɔnɔna fa à la place de Assimi Goïta. Ala bɛ mun kɛ, ne dan tɛ t'o dɔn dɛ, mais ne bɛ mun kɛ, ne b'o dɔn. Mais ne b'a dɔn fɛnɛ nin bɛɛ de ka yira aw la k'a fɔ ko an ka jamana bɛ bɔ nin na, parce que ni nɛgɛ ma bilen, numukɛ tɛ se k'a kɛ muru ye. Ni nɛgɛ ma bilen, numukɛ t'a dɔn a bɛ mun kɛ nɛgɛ la. Donc nin ye ko min ye, a ma ɲa, parce que Ala tarama ko tɛ yen, mais Ala balina ko tɛ yen, mais a ɲɛna. Mun de la n y'a fɔ o fɛ, kuma n'a fɔcogo de don, parce que nin bɛna yira de k'a fɔ ko nous on peut pas être, comment dirais-je, on peut pas être en ce cas sigi ka ɲinɛ an ka jamana ko kɔ quoi. Il y a pas un moment qu'on peut être des hommes soumis à un moment donné, parce que mun de la, notre pays est en guerre. Notre pays est en guerre. Il faut qu'an k'a dɔn de k'a fɔ Ko tant que an ma o bila an kunna, i n'a fɔ a b'an ka sɔrɔdasiw kunna cogo min na, an minnu ye maliyɛnden civils ye, nous aussi, on doit se sentir comme nos femmes. C'est ça le message ici, pour que a k'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ ka kuma min fɔ, ko tiɲɛ de don. Yɔrɔ min na an ka sɔrɔdasiw bɛ t'u yɛrɛ faga u bintɔ la, u b'a dɔn ko hélicoptère bɛ se ka bin Bamakɔ kɔnɔna la, ka taa bin so kɔnɔ, so min kɔnɔ u b'a dɔn ko mɔgɔ tɛ yen, walasa jamanadenw bɛ se ka sauver. O yɔrɔ la, a kan k'a dɔn k'a fɔ ko anw maliyɛn denw, an tun bɛ kulonkɛ ni mun na, hali ka to ka ɲina mun bɛ ka kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la, an kan k'o bɛɛ dabila. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, an kan ka kulonkɛ de dabila, an k'an jɔ k'an ka jamana sokɔrɔma don, surtout an sifinnakaw. Maa si tɛna Mali jɔ anw ɲɛna, an yɛrɛ tɛ. Mais masa min Ala ye, tuma caman anw sifinnakaw de bɛ ɲinɛ o kɔnɔ. N'an tɛ ka taa bɔ de nuit la dɛ, k'an to guerre la, an bɛ ka taga kulonkɛyɔrɔ la k'an to guerre la, alors que guerre de bɛ ka wuli jamana kɔnɔna la. Maliyɛn den bɛɛ kan ka nin ko ninnu bɛɛ bila kɛrɛfɛ en attendant. An bɛɛ k'an focusser jamana jɔ in kan fɔlɔ en attendant, k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ, parce que walidenw de don, i n'a fɔ an yɛrɛ ye walidenw cogo min na. Ni mɔgɔ min kɔrɔkɛw tɛ, olu cɛw don. Ni minnu cɛw tɛ, olu faw don. Ni minnu faw tɛ, olu dɔgɔninw don, et cetera, et cetera. Donc an se ka olu to kɛlɛ la. A y'a ye, kɛlɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na, ça peut changer dans n'importe quel moment. Ka tila k'a lajɛ ko anw de bɛ bɔtila bɔti ni bɔtila taga tɛ dɛ, an bɛ ka taga dɔnkɛyɔrɔ la. N'an tɛ ka taga dɔnkɛyɔrɔ la, an bɛ mɔgɔw bɛ kulonkɛ la Bamakɔ, i n'a fɔ ko guerre tɛ Mali da la. Nous sommes en guerre. Il faut pas qu'an ka ɲinɛ k'an bɛ guerre de la. I ye faamuya? Donc il est très très important. Donc o de la n y'a fɔ n ko nin mun kɛra, a ma ɲa, parce que Ala b'a sago de kɛ. Mais Ala subahana wa taala, ale bɛ ko min dɔn, maa si t'a dɔn. Fahamal yumal yurid ya Allahu, fahamal yumal yurid ya Allah. Ala b'a sago de kɛ. Ni Ala y'a sago kɛ, a bɛ hakili de di adamaden ma, ya alimu ya Allah, walasa i ka bɔ sunɔgɔ la. N'an kun sigilen don, k'an k'an sonsori. N'an kun sonsorilen don, k'an ka wuli k'an jɔ. N'an kun jɔlen don, k'an k'an tɔgɔma. N'an kun bɛ tɔgɔma la, k'an ka boli biri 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 biri. N'an bɛ boli la, k'an ka bɔ. O de ye tiɲɛ ye. Oh yeah, o de ye tiɲɛ ye. Donc o de ye Ala ka message ye nin yɔrɔ in na, k'an ka dɔn k'a fɔ k'an bɛ guerre de la. Il faut pas qu'on oublie que nous sommes en guerre. L'ennemi n'est pas au dehors au lit. L'ennemi n'est pas au lit. An juguw tɛ sunɔgɔ la, olu bɛ fɛ ka an faga de. O de la, i y'a ye, u ye mun kɛ après la fête noble de Ramadan? C'est ça, ils se sont profités pour s'attaquer aux Maliens. Nous sommes des musulmans. U b'a dɔn k'a fɔ ko ni seli sera, ko an b'an focuser silamɛya kan. Donc nin kafiri ninnu, u b'u protéger silamɛya kalo kɔnɔna la. Maliyɛn ka silamɛya ka bon tellement, u b'a dɔn k'a fɔ ko an ye silamɛ jamana ye. U b'an to o moment na, tuma min na an bɛ ka ɲɔgɔn selima fo ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ, k'u b'an ka seli dugusɛjɛ k'an bolo jahanama kɔnɔna ye. Ya rabi Allah, a y'a kɛ mɔgɔ minnu na, olu bɛ olu tɛ mɔgɔ. Subaga ye mɔgɔ min den ta, subaga bɛ ɲina. Mais i ye mɔgɔ min yɛrɛ den dun, o tɛ ɲina fo ka diɲɛ wuli, fo ka diɲɛ wuli. An tɛ ɲina nin kɔ. Mɔgɔ ne bɛna dɔn, ne b'a yira k'a fɔ n bɛna Mali commerçant ba minnu bɛ terroriste supporter ninnu na, u bɛ taa bɛɛ minɛ. Mali alimami minnu b'a ko la, u bɛ taa bɛɛ minɛ. Mali kɔnɔ politicien bɛ nin ko in kɔfɛ, u bɛ taa bɛɛ minɛ. Hali minnu bɛ Mali kɔfɛ, u bɛ t'u bɛɛ minɛ, parce que an ɲɛ b'u disperser na. U bɛɛ disperser don dɔwɛrɛ la, dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Tous ces mauvaises ordures là qui ont quitté le Mali, c'est eux qui sont derrière ça. Donc u bɛ nin manipulation kɛ en sachant que ne nin kɛra ko kelen, nin kɛra ko fila, la population va se décourager et nous, on va se dire que hey, ni minɛnba in bɛɛ sanna, nin bɛ ka kɛ Mali la cogo jumɛn? Comment nin ça, comment ça s'arrive? An ka gardiw bɛ ka mun de kɛ? Est ce que an ka gardiw bɛ baara la? Manamanakan fɔ, bla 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 bla. Mais votre temps, d'après mon son excellence Camara, il faut essayer, il faut cesser de jouer les montres. Les montres ne vont jamais marcher. Nous, on va rester toujours derrière nos femmes. On restera toujours derrière notre président de la transition et notre futur président de la République du Mali en vote, Inch'Allah. Peut-être on ne va même pas aller en vote quand vous continuez d'essayer de saboter notre pays. N'ayant vie changer, on va changer la vie. Donc, a yirala k'a fɔ an ka chef d'état-major fɛ, a yirana k'a fɔ an ɲɛna ko nin ko in kelen, ko an kana international news lamɛn, ko sɔrɔdasi fama saba k'o de fatura nin ko in na. Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ sumaya. Ka tila k'i kanto, trois blessés fama, azubilahi mina shaitan rajim, ko sɔrɔdasi saba k'o blessera an ka famaw la, ko mɔgɔ 10 sara, o ni mɔgɔninfin 61 ko o blessera. Donc voilà le bilan devant vous. Et 60 terroristes tués aujourd'hui dans une de l'air et sanctuaire. Donc terroriste ka yɔrɔ la, terroriste 60 o minɛna k'o faga. Et 32 terroristes et tués parmi les assaillants de Sévaré. Donc Sévaré mara la, u ye terroriste 32, u y'o fana faga. I ye faamuya? Troisièmement, 10 civils tués à Sévaré. Maison écroulés et des militaires et blessés. Donc, et mɔgɔ 10 civil là, o fɛnɛ et à Sévaré et maisons encroulées, des militaires ont été tués. Mɔgɔ 10 so binna olu kan, olu fɛnɛ sara et Sévaré mara la. Et quatrièmement, trois morts dans la soute de l'hélicoptère et Moussabougou et équipage. Parce que Moussabougou ta kelen, mɔgɔ caman kun ko ko mɔgɔ ma sa, mais mɔgɔ sara. An ka sɔrɔdasiw ye saya préféré ka Moussabougoukaw k'u sauver. Eh Ala na kira, eh n tigɛ la. Mais nin yɔrɔ in na, n bɛ Musabugukaw fo. Musabugubaw de bɔra k'a fɔ k'u bɛ taa ji kɛ hélicoptère kan, bɔn b'a kɔnɔ o, fɛnw b'a kɔnɔ o, u ko k'u ka sira t'o la, k'u bɛ saya préféré k'u bɛ taga maliyɛn den wɛrɛ sauver. Ni nin maliyɛndenya ye, ne bɛ nin de dɔn Mali kɔnɔ. Anw bɛ kɔrɔbaya don min na Mali la, anw bɛ nin ɲɛdɔn. Vraiment, Ala ka Mali danbe segin a yɛrɛ ma. Wa n b'a dɔn a bɛ kɛ fɛnɛ. Ni Ala ye ko dɔw kɛ quoi, a b'a kɛ de ka hadamadenw segin u cogoya ma. Inshallah. I love you. Bye. Bye. Ok. Donc, c'est ça le bilan. A tila k'i kanto fɛnɛ et cinquièmement, les terroristes et désespérés passant par les opérations et kamikazes et kamikazes et ont utilisé des enfants et adolescents ko en même temps ko terroristes ninnu, tellement que u kɔnɔna filen don, u t'a dɔn u bɛ mun kɛ, i ye faamuya, u bɛ mun de kɛ, u bɛ u yɛrɛ u b'u yɛrɛ kɛ yɛrɛ faga su ye. En même temps, u bɛ tila ka denmisɛnnin fitininw, des enfants de 10 ans à 16 ans, ce qui est violation de putain de droit international, s'il y a la droit international, car il y en a pas, parce que olu kelen de b'a fɔ ko droit international, olu kelen de bɛ tila ka terroristes créer, olu kelen de bɛ tila ka taa marifa d'u ma, olu kelen de bɛ tila ka taa i ka jamana ci. Donc ils sont tous les trois, i ye faamuya. Donc masa min Ala ye, droit international violé filɛ devant l'ONU, devant le monde. On va voir ce qu'est-ce qu'ils vont faire avec. Voilà ce que CMA est en train de faire et tous les autres terroristes que tu veux les appeler tɔgɔ min diya, parce que a bɛɛ terroriste. Tout homme qui refuse et de faire ce que le pays lui demande et terroriser la population est un terroriste. Terroriste ya kɔrɔ bɛɛ filɛ nin ye. Ce ne sont pas des djihadistes, c'est des terroristes. C'est des terroristes. S'il veut faire du djihad là, il peut aller faire ça à Makan. Il peut aller à Makan, il peut aller à Saudi, il peut aller à Dubaï. Il faut quitter notre putain de pays. C'est des terroristes. Il n'y a pas de djihadistes au Mali. Il n'y a que des terroristes au Mali. Donc, an ka faamaw bɔra ka nin de fɔ an ɲɛna. Donc, en même temps, sixièmement, aucune autre force n'est intervenue. Les forces armées maliennes seulement ont pu les repousser. Et sept en plus des terroristes tués, des arrestations, et les fuyards ont abandonné leur véhicule. En même temps, u ye u faga cogo min na, k'u faga ten, ka tila ka u arrestation kɛ ka mɔgɔ baden ɲɛnama minɛ, en même temps ka tila ka u bolila k'u ka u ka véhicule fɛnɛ to. Donc a bɛna bɔ mun kalama? Mɔgɔ minnu minɛna sisan, u bɛna kuma, u bɛna Mali terroriste minnu bɛ dogolen, u bɛna a bɛɛ fɔ inshallah. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ Bamakɔ a ko la, u bɛna a bɛɛ fɔ. O de la u ye mɔgɔ minnu ɲɛnama minɛ, a diyara ne ye, a bonyana ne ma. A bɛna ye à l'ère des infos pertinents, Dante fait son analyse. Voilà la vérité de ce qui vient de se passer. A kɛra cogo min na ko mɛ dan ye mɛ tigila ye, nin y'an ka faamaw yɛrɛ kumakan de ye. An ka chef d'état-major, ale de bɔra ka na nin ko in ka n'a sɛnsɛn i n'a fɔ ko ɲɛɲɛ ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la. O y'a sɔrɔ masa min ye Ala ye, Charles Daniel bɛ nkalontigɛ la diɲɛ fan bɛɛ fɛ, a bɛ ka manamanakan sugu bɛɛ fɔ an ka jamana kan, alors que il est détaché de la réalité. Charles Daniel a menti. Aucun casse-blé n'a mis pied au dehors de notre combat. C'est le Mali seulement qui s'est bâti seul, en toute autonomie. Donc, masa min Ala ye, subaga ye mɔgɔ min den dun, subaga bɛ ɲina, mais mɔgɔ min den taara, o tɛ ɲina fo ka diɲɛ wuli. Donc, masa min Ala ye, Charles Daniel ka citizenship, on doit révoquer. Charles Daniel ne peut pas être malien. On doit révoquer ce putain de gars. C'est un malfaiteur. A tɛ Mali fɛ bi, a tɛ Mali fɛ sini, parce que an bɛ bɔ mun kalama, dɔw bɔra ka fake news fana di jamana kɔnɔna la k'a fɔ ko hélicoptère min binna, masa min Ala ye, Musabugu la, ko o hélicoptère kɔnɔna la, ko mɔgɔ min tun b'o kɔnɔna la, k'o ye Wage ni kɔnɔ ye. Ala ma aw kumakan na mɛn. Mɔgɔ mɔgɔ ye nin fɛn in bila, Ala k'o o tigi fa faga k'a ba faga. Mɔgɔ min yɛrɛ y'a ko miiri a kunkolo la, Ala k'o fɔlɔ faga. Donc maliyɛnw, a y'a ye dɛ, ni n'u ka laɲini ye, c'est ça leur souhait, ni n'u ka laɲini ye, u ka souhait tɛ dɔwɛrɛ ni nin tɛ. Mais Ala ta k'aw ye. O la ne ko n ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an ka fanga in, mɔgɔ mɔgɔ b'a contre la, k'a bɛɛ minɛ, k'a bɛɛ don bɛrɛ la, k'u bɛɛ latunu, u ka bɔ an kɔrɔ, an k'an yɛrɛ sɔrɔ. C'est très très important. Et puis a bɛ laban o de ma dɛ, parce que ninnu t'a dabila, u t'a dabila bi, u t'a dabila sini. Donc la MINUSMA a été pris la main dans le sac. Donc sa complicité est flagrant délit. Voilà. Donc le 28, rendez-vous au boulevard de l'Indépendance, à bas le palais de la Culture. An tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ. Ben le cerveau, avec tout le respect, an tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ bi, an tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ sini. Ben, mun an tɛ kun a kɔnɔ? An ka jamanadenw de sara bi. Ben le cerveau, an tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ, Ben le cerveau. Ka e Kouyaté, an tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ. Et Bill, et Bill commune 2, an tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ. Et Boubacar Sidiki Fomba, an tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ. Mali kɔnɔ, anw tɛ kun palais de la Culture kɔnɔ. Diaspora ko ko k'a fɔ aw ɲɛna ko n'a taara n'a ye palais de la Culture kɔnɔ, an t'a yafa aw ye bi, an t'a yafa aw ye sini. O kɔrɔ ko vous avez minimisé la gravité du cas. Vous avez minimisé la gravité du cas. On vient de perdre combien de soldats aujourd'hui? On vient de perdre combien de soldats aujourd'hui par rapport au bilan de notre chef d'état-major? De ce fait, les calculs ont changé. On va être devant le boulevard de l'Indépendance. Tous les Maliens conscients vont être devant le boulevard de l'Indépendance. On va dire à MINUSMA, au revoir. Il faut quitter notre pays. C'est vous le terroriste du Mali. Il faut quitter notre pays. Donc, Ben le cerveau, et je dis ça avec tout le respect. L'heure est grave. Les calculs ont changé. Ko barlen, on veut construire ça. C'est tout. Donc, an bɛ taa boulevard de l'Indépendance de ka maliyɛn denw, an b'a fɔ an ka président ɲɛna a ka décret bɔ. Voilà, Big Assimi Goïta, il faut signer décret au demande de votre population. C'est la population malienne qui vous demande. On exige à notre gouvernement de faire quitter ces bandits d'enfoirés de notre pays souverain. À l'ère des infos pertinentes, Dante fait son analyse. An b'o la Ermina masa min Ala ye Faransi y'a ka baara daminɛ, n'o ye African Money, parce que u bɛɛ bɛ baara kɛ Faransi de bolo, parce que ni farafin tigɛra a yɛrɛ la dɔrɔn, ni farafin den n'i t'i yɛrɛ dɔn, i t'a dɔn i bɔra yɔrɔ min na, i bɛ kɛ tan de. Yɛrɛ dɔn ka fisa dɛ diɲɛ kɔnɔ. Africain, e m'a ye, mɔgɔ b'a fɔ ko Dante, k'e bɛ Amérique depuis denmisɛnninama, k'e ma ɲinɛ Mali kɔ mun de la? Ne ko n bɛ ɲinɛ Mali kɔnɔ mun de la? Ne bɛ ɲinɛ n fa bara kɔ mun de la? Ne bɛ se ka ɲinɛ Mali kɔ? Ne bɛ se ka ɲinɛ Mali kɔ? Mɔgɔ bɛ se ka ɲinɛ i fa bara kɔ? N'i ye mɔgɔninfin ɲinɛ ne y'i fa bara kɔ dɔrɔn, i mamuso ma ziiri da i ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ɲinɛ a fa bara kɔ, anw bɛ kɔrɔbaya tuma min na, o y'a sɔrɔ an bɛ denmisɛnninya la. An ye san, an sera fo an san 14, an yan'an ka d'an da ka sunɔgɔ ni su kora, an mamuso, Ala ka hinɛ Maramu Kɔnɛ la, a tun b'anw na sigi ka ziiri de da anw ye. A bɛɛ ni Ala la kira cɛ, ka ziiri d'an ye, k'an ka jamana tariku f'an ye. An y'o kɛ fo ka taa se an san 16 ma. Mali ka di dɛ. Maliyɛn denkolon de t'a dɔn a ye mɔgɔ sugu min ye. Maliyɛn denkolon de t'a dɔn a ye mɔgɔ sugu min ye. Sinon an b'a dɔn an bɔra fɛn mun na, an b'an bɛnbakɛ dɔn. Mɔgɔ bɛ se k'i bɛnbakɛ dɔn ka se ka fili yɛrɛ ma, u t'o kɛ dɛ. Sisan i bɛ mun kɛ? Maliyɛn den de bɛ wolo ka taa tubabu ka ekɔli la Mali kɔnɔ, ka taa u si bɛɛ kɛ, u bɛ ka Faransi ka histoire kalan. E bɛ taa, e bɛ se ka Faransi ka histoire kalan cogo jumɛn ka tila k'i bɛ ka jamana kɛlɛ kɛ? Aw ɲɛ b'o de résultat la. Vos politiciens là, i ye faamuya, a b'a fɔ minnu ma ko fils à papaw, o de la u ma u mamuso m'u lamɔ. Mamuso lamɔ den de bɛ jamana lajɔ. N'i ye Asimi lajɛ, Asimi, il est le produit de son grand-père. Asimi y'a mɔkɛ di, a mɔkɛ la lamɔden de don. Mɔgɔ mɔgɔ n'i lamɔn'o cogo la, i tɛ se ka fili, i bɛ kɔgɔ, i b'a fɔ nɛgɛ. O ye waradenw de ye. O mɔgɔ kelen kelen bɛ Mali kɔnɔ, nous, on fait partie de ça. Donc o de la an ka école structure nin bɛɛ kan ka changer. Tant que an ka kalan structure changer, an solila mais an ma se. E bɛ taga, e bɛ fɔ k'i bɛ dugu jɔ, e bɛ taga i sigi tubabu ka école kɔnɔ Mali kɔnɔ, ka taga Faransi ka géographie kalan, ka Amérique ka géographie kalan, ka Faransi ka histoire kalan. Masa min ye Ala ye, i tɛ Mali ka histoire foyi kalan. E bɛ se ka kɔrɔbaya cogo jumɛn ka don bureau kɔnɔ, ka place ba sɔrɔ, ka tila k'i miiri Mali la? Non, le Mali ne peut pas être votre priorité. E m'a ye, aw ka avocat ninnu n'aw ka juriste ninnu, o n'a ka mɔgɔ ninnu, n'u kumana dɔrɔn, au lieu de parler de la nation et comment on peut vraiment aller au devant u t'o kɛ dɛ. Il fait que citer des codes et des articles. Et ces putains de codes et des articles, c'est pas des codes et des articles du Mali, c'est des codes photocopies de la France. Donc, u bɛ taa Faransi ka kow de ta k'u t'o fɔ an ka jamana kɔnɔ, alors que nos réalités ne sont pas pareilles. Donc voilà la réalité. Et puis pour que y'a dɔn ka fɔ quoi, ko k'u tɛ foyi kalama quoi, Faransi dugu dɔ bɛ yen ko dugunin tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, ko Guadeloupe wa mun en France là, et les Martinique, Martinique, Martinique en France, ça fait partie de la France. Mais ni ne y'a fɔ aw ɲɛna ko Mali yɔrɔ tɛ yen, i bɛ yɔrɔ min ni Martinique comparé ɲɔgɔn ma, c'est à dire n'i y'a fɔra ko fantanw don quoi, c'est des Français et Faransi passeport b'u bolo. Faransi fɛn bɛɛ b'u bolo, mais masa min ye Ala ye, farafin ka tubabu ka yɛrɛ la k'a bɛ farafin jate cogo min na quoi, u bɛ olu hali so t'olu bolo, a bɛɛ n'Ala la kira cɛ. Mais c'est des Français, des gens de Martini, les Français m'entendent, i ye faamuya. Donc o b'a yira la ko Français bɛ tubabu, tubabu bɛ farafin considérer cogo min na. Ninnu ye farafinw de ye han, ninnu ye farafinw de ye. U sigilen bɛ Faransi dugukolo dɔ de la, Faransi province dɔ de créé k'u ta don. Passeport français de b'u bolo wa, Faransi nationalité de b'u bolo wa, u bɛ tubabukan yɛrɛ fɔ ka tɛmɛ Français kan. Mais masa min ye Ala ye, komi farafinw de don, c'est des minorités. Faransi kelen bɛ ka dugu in kɛ i n'a fɔ ko sununkuda. A bɛɛ ni Ala na kira cɛ, hali so tɛ yen u ka sow kɔnɔ, a jɔlen don ni toli de ye, hali ɲɛgɛn t'u ka so kɔnɔ, hali ji t'u bolo. Mais c'est des Français. O bɛ ka kɛ Mali, o bɛ ka kɛ bi Faransi jamana kɔnɔna la en 2023. Est ce que dɔ bɛ se ka ne sɔsɔ? Donc bon, ni fili bɛ farafin na. Donc quand tu vois nos politiciens là, ils courent vers la France, a b'a f'u ɲɛna ko ne tɔgɔ ko Dante, k'u ka k'u ba kosɔn, ko intellectuellement k'u ka, il faut courir vers Martini la prochaine fois. Ça fait partie de la France. On va voir dans quel hôtel vous allez aller vous installer. Voilà, ça revient au zéro dénominateur. O la ne ko aw ma n ko 1 plus 1 est égal à 2. Ça ne va jamais changer. Donc an n'o mɔgɔ sugu de bɛ ɲɔgɔn na. La MINUSMA est l'envoyé spécial de la France. Est vrai ou faux? Qui a créé la MINUSMA? C'est pas la France? Comment la France, il faut oublier le Mali. Comment la France est en train de traiter les citoyens de Guadeloupe en France? Il faut penser à ça pour une seule seconde. Aye miro la, ayo ta ko mariner, ako ta ko, ayo ta ko faron, aka galon da. Donc, ça c'est des racistes. C'est des racistes systématiques pour déstabiliser les Africains. La France ne voulait jamais libérer l'Afrique. La France ne veut jamais donner l'indépendance aux Maliens ou n'importe quel pays en Afrique. Mais nous, on ne demande pas l'indépendance. On dit à bas la France. C'est simple que ça. On dit que la France peut aller au diable. La France peut aller baiser la France elle-même. Le Mali ne sera jamais partie de votre histoire. Ça, c'est fini. La nouvelle génération malienne est là pour vous attendre. Un pays raciste créé par la MINUSMA. Et ils ont l'audace de venir nous dire, la MINUSMA dit qu'ils sont désolés de ce qui vient de se passer. Il faut seulement vous poser la question. Qui a créé la MINUSMA? Eh, farafindenw, ala tɛ jigin ka kuma mɔgɔ fɛ dɛ. An b'o la heure min na, voilà la France encore. Le monde Afrique, c'est qui est la France. U bɛ ka mun de fɔ nin ko in kɛlen? Ils ont dit que Al-Qaïda revendique l'attaque qui a tué le chef de cabinet du colonel Assimi Goïta. Ce qui est faux, c'est archi faux. Donc, k'a yira la k'a fɔ, on ne peut pas laisser la MINUSMA dans notre pays. La MINUSMA se ka to an ka jamana kɔnɔ. An tɛ se, Fred Williams. On ne peut pas laisser Fred Williams. La MINUSMA cannot stay in our country. We will not allow it. We can't. They have to leave. Why? Because they are part of the problem. It's the French system to take Africa by its neck. We are tired of it. Al-Qaïda revendique l'attaque qui a tué le chef de cabinet de colonel Goïta. Et regarde que Al-Qaïda au fort. Et vous voyez ce qui vient de se passer. Al-Qaïda a été créé au temps des États-Unis et la France. Maintenant, ils sont en train de... Al-Qaïda fou. Comment on l'a 600. Donc, Al-Qaïda bɛ Mali la 600. Vous avez vu? Aye nin ya, nin kɔrɔ o de ye, nin kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. Parce que mun de kɛra? L'OTAN est à la charge de quoi? À la recherche de qui? L'OTAN est toujours à la recherche de Al-Qaïda. Tiɲɛ tɛ wa? Donc quand ils disent que Al-Qaïda maintenant se trouve au Mali, jusqu'au point que olu ye Assimi ka et chef de cabinet faga. Donc qu'est-ce qui va se passer? On va chercher les terroristes dans n'importe quelle planète ils se trouvent. O t'u ka kuma de ya. E farafin, ne bɛ analyse daminɛ, analyse wɛrɛ kɛ quoi. Parce que ne ko n bɛ analyse continuer, dɔ bɛ révolter quoi. Donc ne tɛ se ka analyse continuer ka se niveau dɔ ma. Parce que ne ye tubabuw ka bandiya de ye quoi. Ne se k'a dɔn cogo min na, an bɛ nin dɔn cogo min na, ka tila fɔ ko MINUSMA bɛ si an ka jamana kɔnɔna la. O la ne y'a fɔ aw ɲɛna, n ko boulevard, n ko avec tout le respect, et maison, a ka maison kunta in tɔgɔ bɔra n kɔnɔ, palais in, n ko c'est petit pour l'affaire. On va sortir pour une bonne fois, an tɛ bɔ siɲɛ 2, an tɛ bɔ siɲɛ 3, an tɛ bɔ siɲɛ 4. O ye maliyɛnya sɔn de ye. Il faut qu'on quitte dans ça. On va aller vite et en vitesse. C'est très simple que ça. Malien den bɛɛ lajɛlen, aw bɛɛ welelen don. Les 22 millions de la population du Mali, aw bɛɛ ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu le 28, an ka kɛ ka indépendance boulevard indépendance fan tewu. I y'a faamuya? An ka fɔ an ka président ɲɛna k'a MINUSMA ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. C'est très simple que ça. Et je dis bien avec leadership de Ben le cerveau de Yɛrɛwolo. An An bɛ tugu aw kɔ o cogo la. Mais n'a ko k'a bɛ taga palais de kɔnɔna la, vraiment, a bɛna maliyɛndenw ka temps perdu dɛ, parce que vous allez perdre le temps, parce que aujourd'hui là, le combat a changé. De fait que u bɛ ka nin kɛ anw na, u donna ni basabɔrɔ y'an kan. An tɛ mɔgɔ si to i ka don ni basabɔrɔ y'an kan. Donc nin kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn, Faransi ko ko Alikaida bɛ Mali de la. Donc olu dun ko, Américains y'u kali ko Alikaida donna, ko ni Alikaida donna dugumɛnɛ wo la, k'olu bɛ taa a nɔfɛ. Donc quand on dit que Al-Qaïda a revendiqué l'attaque qui a tué le chef de cabinet de Assimi Goïta, donc il y a deux choses qui se passent ici. Premièrement, ils vont dire que Mali tɛ ka se ka terroristes kɛlɛ. Deuxièmement, u bɛ ka mun de fɔ sisan? Et ils sont obligés d'aller chercher les terroristes. A y'a faamu sisan. Donc c'est des bandits. C'est des bandits, mais ça ne va pas marcher. Oumar Traoré a été tué lors d'une embuscade mardi près de la frontière avec la Mauritanie. Mali est en proie et à la propagation djihadiste. Non, le Mali est en proie à la propagandation des terroristes qui ont été créés par l'Occident. Parce qu'on a des ressources. We have a gold in our country. We have a diamonds in our country. We have a oil in our country. We have all the resources in our country. Therefore, because our country is so rich and powerful, they don't want us to take advantage of our wealth. They want black people in Africa to remain in poverty. That will not happen. That will never happen. Not in my country, not Mali. That must be clear to everybody. We will not be a second-handed citizen. This is our country and we will enjoy the fruit of our labor. Mali an ka jamana de, et on va enjoyer la richesse de notre pays. Et nul ne va nous empêcher de le faire. Nul au monde. Donc, ces putains de news et de African Monde là, ça c'est des messages de l'Occident. Qu'est-ce qu'ils disent? Que ils veulent tout simplement dire que et ils sont obligés d'aller au Mali pour battre Al-Qaïda. Parce que o de fɔ ONU kɔnɔna la ko terrorisme mana taa diɲɛ fan o fan, olu bɛ taga minɛ u bɛ yen. Hali n'i ka jamana, olu bɛ t'o droit violer parce que olu yɛrɛ bɛ k'o de ɲini. Donc en disant ce putain de choses, donc o b'a yira k'a fɔ qu'ils sont en mission. En même temps, i b'i yɛrɛ ɲininka comment notre chef de cabinet a pu être tué comme ça sans quelqu'un qui est infiltré dans notre pays. Donc an ka chef de cabinet a se ka faga nin cogo la k'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ tɛ an ka régime na mun bɛ ka kumaw fɔ, parce que la personne doit savoir que a bɛ taga heure jumɛn, a bɛ segin heure jumɛn, a bɛ don heure jumɛn, a bɛ taga cogo jumɛn. Et pourquoi et quelqu'un de ce haut degré gradia ne devrait jamais être touché comme ça? Jamais de la vie, jamais de la vie. Mais voilà ce qui se passe. Mais n y'o de fɔ aw ɲɛna n ko ni ko dɔ ma kɛ, ko dɔ tɛ dɔn. Donc ça doit changer toutes les données qu'on avait. A kan ka jeu kɛcogo bɛɛ de changer. We don't need help. Allah is enough for us. On n'a pas besoin de l'aide de quelqu'un. Dieu est suffisant pour nous. Il faut que les Occidents laissent le Mali en paix. Maliens, je vais aller un peu profond. Aw ɲɛ bɛ ne burankɛ ne nimɔgɔkɛ n'o ye non burankɛ de don, n dɔgɔmuso cɛ Jim. Jim filɛ nin ye Faransi. Jim, Jim filɛ nin ye, quand il a commencé à s'imposer, a kɛlen ka kunkolo bila a yɛrɛ la k'a fɔ ko bon, k'a bɛ kɛlɛ kɛ parce qu'il est riche, a ye wari sɔrɔ. En même temps, cette fois-ci, il veut vivre pour quelque chose. A bɛ fɛ ka balo fɛn dɔ kama, parce que adamadenya ko bɛɛ tɛ wariko ye. N b'o fɔ Mali mɔgɔ minnu ɲɛna minnu bɛ wari suɲɛ: la vie n'est pas seulement l'argent, il y a des choses qui sont plus grandes que l'argent. Ne bɛ ka kɛlɛ min kɛ nin, wari tɛ se k'a san. I ye faamuya? Mɔgɔ bɛ ne lamɛn cogo min na, wari tɛ se k'o di mɔgɔ si ma diɲɛ kɔnɔ. Wari t'o di hadamaden jɔn si ma. O ye Ala ka hikmaw de ye. Donc Jim bɛ niveau min na, a ye nafolo sɔrɔ, a ko ko bi yanni saya ka s'a ma, il n'est plus un gamin, k'a bɛ sa cause dɔ la mun tɛ dɔnkilida ye. Donc k'a bɛ da don Afrique conscient na. O kɛlen filɛ nin, Faransi ko k'u bɛ bosegi sigi a kun parce qu'il commence à penser avec sa tête. Donc il veut lui regarder parce que tubabuw bɛ siran farafin kunkoloma de ɲɛ. Ne farafin sugu, u t'a dɔn u bɛ mun kɛ ne la yɛrɛ. Tubabu t'a dɔn u bɛ mun kɛ ne la, u t'a dɔn u bɛ mun kɛ, parce que ne tɛ se ka bɛn. Ne mago foyi tɛ tubabu la. Ne jigi dalen bɛ n ka jamana de kan. O la ne bɛ Maliko kɛlɛ kɛ. O la ne ko Asimi ma, mɔgɔ mɔgɔ b'a yira k'a t'a fɛ jamana kɔnɔ k'a to jamana jɔ kan, a k'a dɔn k'a fɔ k'o tigi ka hali tubabu ka fisa n'o tigi ye. Ça, c'est la vérité hein. A bɛ bɔ émotion kɔnɔna la dɛ, mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka Asimi kɛlɛ Mali kɔnɔ ka to Mali jɔ la, walahi suma talahi, walahi Faransi ka fisa n'olu ye. Et ils sont des vrais racistes. Ne b'a fɔ ko ni Asimi tɛ ka Mali jɔ dɛ, mais ka Asimi to baara la, maa minnu bɛ k'a kɛlɛ Mali kɔnɔ, ne Dante de y'a fɔ, ils sont plus purs que la France. C'est ça la vérité. O tiɲɛ de i ye faamuya. Donc le 28 On ne peut pas s'amuser, Maliens. Wa a ba Palais de la Culture. Ben le Cerveau bɛ ne lamɛn, n dɔgɔnin de don. Ben, n tɛ ka yɛlɛ i sen kan dɛ, mais n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye. Ben, le temps a, le moment a changé les coordonnées d'adresse. Dans le monde des leadership, ça arrive chaque fois. Le monde, le moment, la cadence a changé la place. Donc vraiment, Ben, n'i ka ala tanto ba de ye, parce que e de kɛlɛ in i y'a kuntigiya ta, an b'a d'i ma, an b'i kɔ bi, an b'i kɔ sini. Wa n bɛ k'a f'i ye, Maliyɛnw ko ko n k'a f'i ɲɛna, diaspora ko ko n k'a f'i ɲɛna, Ben le Cerveau, ko i kana taa n'u ye palais la, k'u bɛ taga indépendance, boulevard de indépendance de kan, k'a yira diɲɛ na k'a fɔ ko mun kɛra an ka jamana la, an b'a dɔn mɔgɔ min y'a kan na. Ben, nin ko kuntigiya b'i bolo, i kana taa n'a ye palais la dɛ. Ben, n'i taara n'a ye palais la, maliyɛndenw tɛ yafa i ma dɛ, parce que o kɔrɔ k'i y'an ka énergie i ye dɔ bɔ a la, alors que e de ye énergie y'a daminɛ. Avec tout le respect, e de y'a daminɛ. Masa min Ala ye, n'i taara n'a ye yɔrɔ n'an tɛ ku yɔrɔ min na, vraiment i bɛ kɛ buranna maloyala ye dɛ. O bɛ komi i ka na n'i burankɛ ye k'a k'a sigi dɛbɛn kan, a kelen a seli ka so, alors que chaise bɛ yen k'a k'a sigi a kan, i bɛ chaise de di burannakaw ma. Maliyɛnw, e ye ko dɔ de daminɛ, a ko taara k'i bolo dan, parce que Ala e b'i ta la, Ala b'a ta la. An ka sɔrɔdasiw fagali min kɛra bi, Ben, an tɛ se ka taga Palais de la Culture la, on peut pas. An se k'an sigi k'an ka sɔrɔdasiw bɛ faga anw ɲɛna, ko an bɛ taga an sigi cour dɔ kɔnɔ i n'a fɔ k'an bɛna taa concert de la. Non, on veut que le monde nous regarde dans les yeux et voir les cris des Maliens et nous attendre, l'opinion publique, et de voir que le Malien dit qu'on ne veut plus l'aménagement dans notre pays. C'est simple que ça. Donc, u kɛlen bɛ ka nin fɔ sisan Faransi o ni fan bɛɛ fɛ ko u bɛ ka diɲɛ terroriste bɛɛ fɔ sisan. Cette fois-ci, non seulement Al-Qaïda est au Mali, et non seulement JNIM est au Mali, non seulement Djemne est au Mali, donc u bɛɛ bɛ Mali la sisan. Donc qu'est-ce qui se passe? Ko Umar Traoré ka saya, ko olu de ko k'olu de y'a kɛ, ko olu tun b'a participation na. Donc ni nin fɔra sisan au niveau international, ce qui est le cas, parce que nin journal y'o de ye. Donc ils disent au monde maintenant, tous les terroristes au monde là, avec un terroriste fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ, a bɛɛ bɛ Mali la. Awɔ, a kɔrɔ y'o de ye. Maliyɛnw, a kana taa yɔrɔ jan dɛ, il faut enlever émotion dedans. U bɛ ka mun de fɔ sisan? Diɲɛ terroriste ɲininaw ko a bɛ ka Al-Qaïda ɲini, Al-Qaïda, il est au Mali. A bɛ ka JNIM ɲini, a bɛ ka GSM ɲini, a bɛ ka JNMM ɲini, a bɛ ka mɔgɔ mɔgɔ ɲini, u bɛɛ bɛ Mali la. D'ailleurs, non seulement u bɛ Mali la, u bɔra ni u filɛ de ka président ka porte parole, a ka cabinet mɔgɔba dɔ, u y'a faga. Donc ko nin bɛɛ ye tubabu ka baara de ye. Pourquoi? Pour justifier durée de l'aménagement dans notre pays. Ça va pas être justifié, ça va pas être justifié. Fo ni aménagement ye malien den bɛɛ faga, u kɔni tɛ, anw tɛ mɔgɔ si ka garde corps ye. On va pas être gardé pour quelqu'un. Nous sommes déjà majors, on peut se garder nous-mêmes. Et plus de 60 ans, qu'est-ce que vous avez pu faire en Afrique? Qu'est-ce que vous avez pu changer en Afrique? C'est en 2023 que vous venez nous emmerder. Notre manière de vie vous inquiète autant. C'est pour cela qu'on n'a même pas de l'eau à boire. Notre manière de vie vous inquiète autant. C'est pour ça que notre argent n'est même pas la mienne. Et notre vie vous occupe autant. C'est pour cela qu'on parle votre putain de langage. Notre vie vous inquiète autant. On ne peut même pas étudier notre propre histoire. Des espèces d'enfoirés que vous êtes, des bandits malneux, que Dieu a fait l'erreur, et je dis bien l'erreur, de créer la France. D'après Éclair. Le JNIM a également affirmé avoir mené une autre attaque mercredi, tuant sept soldats dans une embuscade entre Sokolo et Farabougou, dans le centre du Mali. Selon site, trois de ses combattants avaient été tués mercredi. L'armée malienne n'a pas confirmé l'incident. Donc cela fait que c'est faux et c'est archi faux. C'est des menteurs. Cher Daniel, la main dans le sac, aménagement, terroriste, il faut quitter notre pays. Voilà, Maliens, u bɛ ka nin kɛ an ka jamana kɔnɔ, ni aménagement t'an ka jamana kɔnɔ, u da bɛ don nin ko in na. Donc on doit faire tout pour se débarrasser de ces bandits le plus vite possible. À l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse.